Jamukan sariya bulon la jabaga o Cherif la jabaran soka amaw fo ka wala nyumando ko aw bismillah aw ka jamukan manika nin kuma ma soro aw sigileno ka nyamada sariya bulon jamukan fe ni an sigile akenaka bi anga babu alebna talike minka o de ye barako temesaraw ye an ga jamana konnana. Le thème du jour, la politique nationale de l'emploi au Mali, enjeux et perspectives. Ma wolele ambrokoro o ye chagada nyama ye minye monsieur Abdoulaye Guino, directeur national de l'emploi. On a le vigneron fait bi. Angoye tilase ministre minga bara nya shinendo minye bola bara akaja bara dego ne bara kalon ruta fambela ayin ci bla ministre ma ala ya ke minye directeur national ale koni sugandira wala saka na keneka bi ala sona Mali barako nasrawla temesera jumombe minye direction nationale de l'emploi joro jumemula barako sawatilla onga jamana kono ma chama miki yera nyinga naskira ningeneka ko ministre bi kata ko barako na ke chudi munu me ministre barla ko na ke chudi me est ce que ni chagadan ministère a jorobo lawa ku bela jenendo jam kan kelen sariya blondo so ni aw anabo kumbana ka sabuke directeur alinda do muna ka fasala di amma wala sanen aw anka chama famu akonna so ni amedo babu kono inshallah. Aw bismillah jam kan sariya blonka Cherif la jabaran soka. Monsieur le directeur ambi foki wal mando isoni na kananga wolel jabi atuna ta fambe e baro bebla wala sa kananga wolel jabi yo minga mi foki wal mando bi anga wolel kunsara awma ina nanga keneka bi wala ma fa ka donna fara ko la politique nationale de l'emploi jamana ngonna o gafin walma o bara temeserain amba fe ka chamando ola Cherif la TV mo anu chu anu wula ani yankuma woleli jaranye ambe Cherif la barakela befo ambe awka lamelikela befo ambe singa ufo kuraitu émission lameli la aya wole kana kanga kuma politique nationale de l'emploi kan yana nga dado politique nationale de l'emploi la ma finyana ka fo ministère yere et ministère Kouraï. N'a pas fait ko baradige ministère ani bola barakero ga ministère o ye o anga ministère nye kamgo blasira baradige ni barakalana yala so ko se ga bara soro ministère bi ala barikala tayiso mo nyomo baw dana tagadi madame Bagayogo Aminata Traoré ma kaliga ke barake day nyemo bay ale de amika barake bi ale de ga yamaru konnana nous faisons la direction nationale de l'emploi. Nous y service bail, service mou be Mali barako politique beta ka fo ka fese ka tasera odi. Barakero indele la loi numéro 02 070 du 19 décembre 2002. Donc barakero ni ya jete meneka laje ale de be no ale de be sinsin bere ba ale de bolo ka fere betige fere munun ba to yiride munun be barake konona na ko lu sigi yalasa bara be se ka sabati to mena malidon bolo barake dan sigi kunyoyi donc abe fodema ko la politique nationale de l'emploi donc la direction nationale de l'emploi élabore les éléments de la politique nationale de l'emploi donc qui se démonne ba kono direction ni o qui se de unta ku dada ka bla ka sigi akanga kalfa mohomma ko fo mohom kanga barage ko fo akanga timesram fe ko nyefo ori la fo ko la politique nationale de l'emploi fait barakwe abeta sera mon fait akanga bosira mon fait mohom kanga waleya ali kanga na ni femu ye na be se ga waleya ganya kosobe ni barage da ne sigilembe ni ya jetemine bi direction nationale le be kla ga jetemine like. Est-ce que Agnemoun sera un politique nationale kono a Kainwa Mohamed Mika Walea an kan wu kolosi ka idon afo a ubuga baranke est-ce que a semene politique nationale kono to mina ubuga ketin to wala o direction ka tagasira doy nga barakero kono direction chama ba kono nga ya jetemine et en fond de direction nationale de l'emploi
o ye anw ta ye direction nationale de la formation professionnelle fana bɛ yen ale fana fɛn fɛn kalanko ye yalasa mɔgɔw se ka baara sɔrɔ ale de ɲɛsinnen b'o ma mais ni baara kɛra cogo o cogo a bɛ ɲɛɲini pour que mɔgɔw ka baara de sɔrɔ i ye kalan kɛ a bɛ laban baara ɲini de ma i ye baara ɲini a bɛ laban baara ɲini de ma donc au ministère o baarakɛyɔrɔba fila de bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko les services centraux direction nationale de l'emploi direction nationale de la formation professionnelle i ka kuma kun fɔlɔ kun na ni nin ye baarakɛyɔrɔ in ye a n'a kan ka baara bolo minnu da pour que denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ Mali kɔnɔ cogo min na bi in na baarakɛyɔrɔ in ɲɛmɔgɔba ɲɛmɔgɔyasoba la ministère la a bɛ fɔ o de ma ko madame Bagayogo Aminata Traoré. A diyara n ye bi ni an ye politique in yɛrɛ ta k'a lajɛ a kunkelenna a ɲɛsinnen don jɔnni ma kɛrɛnkɛrɛnnen la est-ce que parce que cakɛda dɔw wɛrɛw tɛmɛna jamukan in kan min ye APJ ye olu b'a fɔ olu ta bɛ daminɛ san 18 san ka se san 35 ma walima ka se san 40 ma est-ce que direction nationale ale min i da fɔra i sera ma k'a fɔ direction nationale de l'emploi aw ka baaraw kɔnɔ aw de bɛ ka politique in élaborer ka a ɲininiw kɛ k'a bila sen kan ani n'a bɛ lawaleya k'a fana kɔlɔsi mais est-ce que o kɔnɔna na cible dɔw bɛ yen aw ɲɛsinnen don mun ma wa walima bɛɛ dama ka kan aw ka politique baara ɲinini kɔnɔna na. Tɔgɔ in ye ko la politique nationale de l'emploi o kɔrɔ de ye an ka baara ɲini ɲɛsinnen bɛ maliden bɛɛ de ma si hakɛya t'a la kɔrɔ hakɛya t'a la denmisɛnninya t'a la mɔgɔkɔrɔbaya t'a la an ka baara bɛnnen bɛ ka baara ɲini ka di maliden bɛɛ de ma i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye n'i ye maliden ye n'i bɛ se ka baara kɛ n'a fanga b'i la an kan ka baara ɲini ka d'i ma baarakɛyɔrɔ in sigikun de y'o ye an ye i ye APJ ko kuma fɔ APJ ye an ka bolofara de n'i ye direction nationale de l'emploi ta sisan bolofara dɔw de b'a la minnu b'a ka politique waleya kɛnɛ kan n'i y'o baarakɛyɔrɔw la ANP b'o la agence nationale pour l'emploi o ye ANP l'agence nationale pour l'emploi ale fana ale tɛ sugantili kɛ k'a fɔ si hakɛya t'ale t'a la ale fana bɛ maliden bɛɛ fɛn fɛn bɛ baara ɲini na fɛn fɛn bɛ ka baara ɲini fɛn fɛn tilala kalan na u bɛɛ bɛ na u ka diplôme bila yen olu fɛ yen k'a fɔ ne bɛ baara ɲini na olu fana bɛ sisan k'u cɛsirijala ta k'a fɔ baarakɛyɔrɔ u bɛ taa baarakɛyɔrɔw bɛɛ la k'a lajɛ jɔn mago bɛ nin baarakɛla la jɔn mago bɛ nin baarakɛla la a bɛ fɔ o de ma ko intermédiation ANP ka baaraba de y'o ye a di baara ka baara di mɔgɔw dege baara la ka minɛnw d'u ma u bɛ se ka baara kɛ cogo min na u yɛrɛ ye ANP sigikun y'o ye ANP a bɛ ka politique nationale de l'emploi a bɛ k'o de bila a bɛ k'o de waleya APJ l'agence pour la promotion de l'emploi des jeunes o fana ye an ka bolofara dɔ ye o bolofara in fana ale fana sigikun de ye ka denmisɛnninw kalan ka bɔ san 15 la ka na se san 40 ma o ye APJ ye APJ fana ale bɛ yen projet bɛ denmisɛnnin o denmisɛnnin bolo i nana n'a ye APJ b'i dɛmɛ k'i ka projet waleya u b'a lajɛ n'a sɔrɔla i na ni projet mun ye a dɔnniya b'i la n'a dɔnniya t'i la u bɛ mɔgɔ d'i ma mɔgɔ min b'i kalan ka dɔnniya tɔ d'i ma ni dɔnniya b'i la u b'i ka projet lajɛ n'a sɔrɔla n'a ko k'an b'a waleya a waleyali est-ce que a fanga b'i la fɛn jumɛnw b'i jɛ APJ b'o lafara ɲɔgɔn kan ni dɔ b'i jɛ kalan na o bɛ kalan k'i kun ni wari de t'i bolo u bɛ wari d'i ma ou bien u bɛ yɔrɔ yir'i la yɔrɔ minnu bɛ se ka wari d'i ma APJ yɛrɛ bɛ se ka kɛ a wari di yɔrɔ wari minnu bɛ wari d'i ma ka tila ka kɛ o jukɔrɔma dondonna ye n'a bɛ fɔ o ma ko garantie APJ bɛ tila k'o kɛ sababuya ye k'o fana kɛ yalasa denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na baarakɛyɔrɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko PNAERP donc o ye ka fantanw dɛmɛ mɔgɔ minnu lujuratɔw ani mɔgɔ minnu seba t'u ye k'u dɛmɛ yalasa u fana bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na ninnu de camanba caman bɛ yen nɔ service da in na minnu bɛ mɔgɔw dɛmɛ pour que ka baara sɔrɔ donc direction nationale politique nationale de y'anw ta ye an b'a kɔlɔsi an b'a waleya fɔlɔ ka tila k'a kɔlɔsi an y'a kalifa mɔgɔ minnu ma pour que u k'a waleya ka tila ka tugu olu tigiw nɔfɛ est ce que u bɛ k'a kɛ a sɛbɛnnen ye cogo min na u bɛ k'a kɛ ten cogoya la o de ye direction nationale ka baara ye a ka yamaruya kɔnɔna na.
Adjaranye monsieur le directeur nin ko fe bi machide ɲininkali kɛ ko direction nationale de l'emploi jɔyɔrɔ ye jumɛn ye hakilila ne ni lajɛbagaw an bɛɛ lajɛlen faamuyali sɔrɔ na o la bi maa caman bɛ kamanagan kɔnɔna na maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka MINUSMA taara MINUSMA ka baara bɛna ban décembre kalo la ɔ mɔgɔ minnu bɛ MINUSMA baara la maliyɛnw la olu ka baara ko bɛna kɛ cogo di ɲininkaliw cayara ɔ n'an ye aw sɔrɔ nin kɛnɛ kan a bɛ kɛ wajibi an kan an ka se ka ɲininkali dɔ kɛ o la ni a y'a sɔrɔ aw ka département don walima ni département wɛrɛ bɛ yen minnu fana kɛn bɛ ka jateminɛw kɛ o sira kan walasa maliyɛn mun b'a kɔnɔ gɛlɛya bɛ minnu ka hakili ko ta fanfɛla la barantanya mina degun min d'aw kan walasa k'u la soulager aw ka département jɔyɔrɔ b'a la wa walima aw kɛn bɛ ka tɛmɛ sira jumɛn bila mɔgɔw ye o yɔrɔ in na ɲininkaliw cayalen don. ɲininkali diyara n ye a diyara n ye kosɛbɛ parce que bi an bɛ yɔrɔ min na a kuma cayalen don nka an y'a ye k'a fɔ malidenko de don mɔgɔ minnu baara kɛ MINUSMA la maliyɛnw b'a la maliyɛn caman b'a la u ka baara mana tiɲɛ anw kungo de don parce que an ka baarakɛyɔrɔ in fana an y'a fɔ aw ɲɛna ko ANP bɛ yen nɔ k'a bɛ baara ɲini ka di mɔgɔw ma nka n'i ka baara fana tiɲɛna ka fɛɛrɛ kɛ i ka baara wɛrɛ sɔrɔ an b'o fana kɛ donc i ka ɲininkali pour que n k'a jaabi sisan MINUSMA u y'u a yamaruya k'a fɔ k'u bɛna bɔ Mali la o kuma kɛra décembre kalo in na sisan mɔgɔw ka bɛna bila ka bɔ baara la yanni MINUSMA depuis kuma in fɔra ministère tellement que baarako jɔrɔ b'an na an wulila ka don dugu kɔnɔ parce que an ka direction ni bolofaraw b'a la région bɛɛ kɔnɔ MINUSMA ka yɔrɔ daga bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an ye mɔgɔw bila ka taga yen u ka taa ɲininkali kɛ mɔgɔ o mɔgɔ baara kɛ MINUSMA la ka se k'u tigiw bɛɛ lakodɔn u bɛ baara modèle min kɛ k'o dɔn u bɛ sara wari min na k'o dɔn u bɛ baara bolo min b'u bolo k'o dɔn an ye o yamaruya ta depuis kuma in fɔra ka kɔn a ma ANPE direction régionale de l'emploi et de la formation professionnelle bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an y'u bila u ye nin baara in kɛ ka nin baara in fɛsɛfɛsɛ ka na n'a ye ka n'a bila minisiri kɔrɔ yalasa a k'a ye k'a fɔ mɔgɔ hakɛ min bɛ baara la MINUSMA la ni maliyɛnw don k'u ka baaraw bɛɛ sɛbɛntiya ka n'a bila bi bi in na an b'o dɔn sisan an bɛ ka fɛɛrɛ de tigɛ a mɔgɔ ninnu k'u gɛrɛ an na ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ye mɔgɔ minnu bɔr'u ka baara la n'a sɔrɔla baara wɛrɛ bɛ sɔrɔ k'u don mun na ANP bɛ yan o kama n'o y'a sɔrɔla i bɛ ka baara mun kɛ sisan o baara in t'e bolo e bɛ fɛ ka baara wɛrɛ dege n'a bɛ f'o ma ko reconversion ANP de bɛ na o baara in fana kɛ ka mɔgɔw kalan yalasa u ye baara mun pɛridi u ka se ka kalan wɛrɛ kɛ ka baara wɛrɛ kɛ APS bɛ y'a fɔ k'a bɛ denmisɛnninw dɛmɛ bi an bɛ fɛ mɔgɔ minnu bɔra MINUSMA la n'u bɛ région ninnu kɔnɔ dɔw bɛ yen nɔ o ye kuluw ye kuluw mana fara ɲɔgɔn kan u bɛ projet monter APS b'a la n'a sɔrɔ a projet bɛ se ka financer n'a projet bɛ se ka financer APS bɛ dugu jigi kɔrɔ ka projet financer u bɛ ka garantie ye ka banque dɔw yira u la u bɛ se ka taa yɔrɔ mun na ka juru ta k'u ka baara waleya yalasa baara bɛ se ka sabati a bɛ jɔ a jukɔrɔ o bɛɛ de ye yalasa an ka se ka malidenw ta u ka baara kana tiɲɛ a jɔrɔ b'an na a hami b'an na minisiri y'a fɔ k'a gɛlɛya an ma kosɛbɛ k'an ka jija mɔgɔ minnu bɔra MINUSMA la u ka se ka baara sɔrɔ u ka lafiya a kana k'u ma gɛlɛyaba ye donc an bolo kɔni ala barika la an b'o baara la an bɛ k'a kɛ halisa a ma ban dɛ nka an b'a kan ni ala sɔnna ma an seko ye mun ye an b'o kɛ yalasa minnu kan ka se ka baara sɔrɔ olu ka baara sɔrɔ. A diyara n ye monsieur le directeur o kɔfɛ sisan n'an ye baarako ta k'a lajɛ les enjeux aujourd'hui de l'emploi au Mali n'an y'a ta k'a lajɛ o yɔrɔnin la quand on demande l'analyse personnelle de l'invité e yɛrɛ ka ye mun ye Mali baarako gɛlɛya kan bari anw ka kɔlɔsili bɔra kan ni kɛnɛ kelen kan jamukan sariya bulon lajɛbagaw b'a dɔn k'a fɔ min ye juge o bɛna kɛnɛ kan min ye OPJ ye polisiw gendarmew douaniers eaux et forêts u bɛɛ bɛna jɛn ka na nin kɛnɛ in kan maaw ye fɛn caman faamu u ka baara la ɔ n'an y'a lajɛ i b'a sɔrɔ bi criminalité ni o ye adamadenw kɔni kana gɛlɛyara kana gɛlɛya jugara kosɛbɛ
marfa be jɔ mɔgɔw la bi k'u jigi ka b'u ka moto kan mɔgɔw be ciw la bi u ka butigi daw la fɛn caman caman na an ye nin ye jamana in kɔnɔ yan anw ka jateminɛni n'an ka kɔlɔsiniw na an ye minnu kɛ acteurs minnu bɛ intervenir o la n da sera polisi ni justice ma an bɛ kɛ kiiri dɔw kɛnɛ kan mun ye cour d'assises ye walasa ka faamuyali sɔrɔ a caman na mais anw y'a kɔlɔsi k'a fɔ denmisɛnninnaka de ka ca la fɔ k'a dama tɛmɛ mais i b'a sɔrɔ denmisɛnninnakaw la fana caman bɛ yen pour ne pas dire les 90% i b'a sɔrɔ u tɛ baara jɔlen na n'a fɔra ko e ka analyse dɔ kɛ bi c'est-à-dire jateminɛ yɛrɛ dɔ kɛ en tant que directeur national de l'emploi mais en tant que voilà citoyen e bɛ se ka mun fɔ o chaîne in kan n'a sɔrɔ baarantanya de bɛ ka mɔgɔw bila o criminalité ni o délinquance na. I ka ɲininkali ɲɛna nka n bɛ mun fɔ i ɲɛna baarako ta fanfɛla fɛ baarantanya bɛ se ka mɔgɔ lase ko bɛɛ ma. N'i ye mɔgɔ ta k'a lajɛ bi ni baara t'a tigi bolo a b'a bila yɔrɔ min na a ka jugu a ka gɛlɛn a ka jugu a ka gɛlɛn n'i ye bi lajɛ Mali ka bon recensement laban mun kɛra sa Mali mɔgɔ taara fo mɔgɔ miliyɔn 22 dɔɔnin na jama ka ca baarakɛdaw ka dɔgɔ pour que ni kɛlɛ ninnu ka kɛ fo Mali de ka sigi ka miiri k'a jateminɛ an kan ka se ka mun kɛ yalasa denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ o dɔw ye ka baara bɛ kɛ yɔrɔ minnu na ko baarakɛyɔrɔ entreprise kɛnyɛrɛye baarakɛdaw k'u dɛmɛ u ka se ka sinsin kosɛbɛ yalasa u ka denmisɛnninw ta baara la o ye fɛn dɔ ye fɛn dɔ fana ye bi ka denmisɛnninw lakalan n'u kalanna fɛn minnu bɛ se k'u to u bɛ se ka baara sɔrɔ sisan an b'a fɔ de ma ko entrepreneuriat n'i yɛrɛ y'an ka baarakɛyɔrɔ in tɔgɔ ta a fɔlɔ de ye ministère de l'entrepreneuriat a kun de ye ka mɔgɔw kɔgɔ kalan na u ka se ka baara kɛ u yɛrɛ ye k'u yɛrɛ ta ka sɔrɔ m'u jigi da fonction publique baara kan parce que bɛɛ tɛ se ka kɛ fonctionnaire ye fo dɔw ka baara wɛrɛ kɛ jamana ye bulonba de ye dɔ bɛ dugumala jɔ dɔ bɛ camancɛ jɔ dɔ bɛ sanfɛla jɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ ingénieur ye bɛɛ tɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye fo dɔw de ka sɔrɔ minnu bɛ sɛnɛ kɛ fo dɔw de ka sɔrɔ minnu bɛ mɔgɔw furakɛ fo dɔw de ka sɔrɔ minnu bɛ sièges dilan ka baaraw kɛ yalasa an bɛ se ka taa ɲɛfɛ i da to kuma dɔ la kuma in a jɔyɔrɔ bɛ bɛɛ la bi i ye criminalité fɔ criminalité ni fɛn tɛ mɔgɔ bolo a tɛ baara la a t'a sɔrɔ cogo dɔn a bɛna ni hakilina jugu y'a kunkolo la o de y'a to denmisɛnninw caman bɛ yen nɔ o hakilina jugu de b'u sɔrɔ n'u bɛ taa sira kolon fɛ nka n'i bɛ baara la ni sɔrɔ b'i la i bɛ fɛn sɔrɔ fɛn b'i dɛmɛ i tɛ se ka taa don ni hakilina tɛ se ka na i la i ka taa bin mɔgɔw kan k'u ka fɛn daraki e bɛ ka taa mun daraki n'o ɲɔgɔnna bɛ yɛrɛ bolo i tɛ taa darakili la i tɛ taa darakili la ne kɔni bolo bi an kan ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ kɛ yalasa jamana bɛ se ka fɛɛrɛ minnu tigɛ ka baarakɛda caya ka baarakɛdaw sinsin yalasa denmisɛnninw ka baara sɔrɔ o de ye jamana ka ɲɛtaa ye président Assimi Goïta ko ale ka fanga ko n'a tiɲɛna k'a bɛ komi denmisɛnninw sen b'a la denmisɛnninw nɔ don o kɔrɔ ye mun ye a jigi dalen b'u kan o kɔrɔ ye denmisɛnninw fana k'u cɛsiri ne y'a bɛɛ ko kuma fɛ e ɲɛna sisan n'i ye kalan na i ma kalan n'i bɛ se baara o baara la i bɛ taa NPA la ka taa fɔ ko ne bɛ se nin baara in na a ye baara ɲini ye olu bɛ o de kama bɛɛ dama ka kan o la bɛɛ dama ka kan la hali mɔgɔ ma diplôme sɔrɔ hali diplôme tɛ mɔgɔ min bolo parce que bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ faso jɔ la n'i y'a jateminɛ bi an ka lakɔlisoba ninnu mɔgɔ min bɛ bɔ a la san kɔnɔ mɔgɔ bayirikaw de don mais mɔgɔ joli bɛ ta fonction publique la a mɔgɔ ka dɔgɔ sisan mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ma ta fonction publique la yanni k'i sigi so ka te min hakilina jugu ka n'i la taa bolo yɛlɛma dɔ la menuisier bɛ kɛ maçonnya bɛ yen nɔ plomberie sanitaire bɛ yen nɔ minnu bɛ ɲɛgɛn baaraw kɛ courant dilannaw bɛ yen nɔ olu bɛɛ ye baaraw de ye a bɛ fɔ o de ma ko reconversion n ye kalan kɛ n ye kalan mun kɛ n ma se k'a baara sɔrɔ sisan n bɛ se ka baara wɛrɛ kɛ a kɛrɛfɛ yali n ka baara wɛrɛ sɔrɔ o b'a to denmisɛnninw bɛ sabati u bɛ don sira ɲuman fɛ u tɛ taa sira jugu kan pour que ka se ka ko kolon kɛ ko min bɛ tila ka kɛ sababuya ye i taara an ka duw lajɛ bi
barake bali be du bɛɛ kɔnɔ du bɛɛ faw jɔrɔlen baw jɔrɔlen barakɛbaliw yɛrɛ jɔrɔlen don bɛɛ de ka ala deli ka baara sɔrɔ bon fanga dun tɛ jamana na k'a fɔ k'a bɛ se ka baara di bɛɛ ma nka jamana fana b'a seko de la bi an bɛ yɔrɔ min na an bɛ k'an seko de kɛ yalasa denmisɛnninw bɛɛ ka baara sɔrɔ a diyara n ye an bɛ dugawu don halisa o laɲini ninnu u ka se ka sabati an kɔni bɛ ka da ka miiri bi ka hami o la ni ala y'a kɛ baarako in a politiki sera ka bila sen ka ɲɛ maa mun de baara la u caman ka baara sɔrɔ i bɛ jɔrɔ yɛrɛ n kan ka mun kɛ sini baara yɔrɔ la a ka ca la mun ye criminalité ta fanfɛla ninnu ye ka hakilinajuguw ta ka dɔrɔguw ta ka fɛn caman caman kɛ walasa ka taa dangari dɔw yɛrɛ nin na ka dɔw kɛ lujuratɔ ye bololafɛn nɔfɛ n'ale la k'a fɔ caman bɛ sɔn ka bɔ an bɛ dugawu don halisa ala ka o la bi ni an ye a lajɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ yen nɔ bi parce que an ka hakilina bɛ min kan le thème du jour la politique nationale de l'emploi au Mali enjeux et perspectives an ye gɛlɛya caman fɔ sisan mais fɛɛrɛ jumɛn bɛ ka boloda ni an bɛ se ka a jigiya da an bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ don nataw la yɛlɛmana don ko ninnu na ka sabu kɛ fɛɛrɛ min ka boloda an ɲɛmaa taacogo la an ɲɛmaa tɛmɛsiraw la walasa ka baarako yɛrɛ nɔgɔya jamana in kɔnɔ se ka mun fɔ an ɲɛna o kan la perspective i ka o ɲininkali fana diyara an ye parce que jamana kɔnɔ an bɛ taaɲɛ de nɔfɛ taaɲɛ ye jumɛn ye planification ka kow boloda ka bila ɲɛfɛ bi ministère ye projet n t'a dɔn n bɛna o fɔ bamanankan na cogo min na o ye projet dilan projet minnu bɛ yen nɔ n'a a sinsin berew ka bon kosɛbɛ n'u bɛna denmisɛnninw caman don baara la o projet dɔ ye FIER ye formation insertion des jeunes ruraux o projet in y'o de ye projet in a bɛna denmisɛnnin bayiri ka caman de bolo don baara la sɛnɛkɛta siraw ni fɛnw fɛ o projet nin an ye kunfɔlɔ kɛ kunfɔlɔ de ɲana sisan FIDA ani Banque mondiale u jɛna n'a ye k'a fɔ ko ka projet in kuraya ko fɔlɔ ɲana o kama projet FIER bɛ na daminɛ sisan a baaraw bɛɛ kɛra papiyew bɛɛ ɲɛnabɔra ka ban baara bɛna boloda sisan denmisɛnninw jigiya kama ka denmisɛnninw ta baara la projet FIER fana kɔfɛ projet wɛrɛw caman bɛ yen nɔ dɔ wɛrɛ ye an b'a fɔ o ma ko CIGR o fana a bɛna denmisɛnninw de kalan Sikaso mara ni Segu mara kɔnɔ yalasa u ka se ka baara sɔrɔ k'u sinsin o fana bɛ sɛnɛ taabolo kan nka projet ka ca a ka ca parce que ne ye PENA ERP ko kuma fɔ o projet nin bɛ yen nɔ bi in na a bɛ financement ɲini na c'est vrai nka projet in san o san n'a waliyara mɔgɔ lujuratɔw mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni seba t'u ye fantanw a b'olu le dɛmɛ ka baara d'u ma yalasa u ka se ka bɔ nɔgɔ la yalasa u kana to kɛrɛda fɛ kɛrɛfɛsigi la an hakili ma bɔ mɔgɔ si kɔ projet wɛrɛ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko an bɛ ka processus kɛ o banna an bɛ ka ASEFOR kɛ o banna ala ni mankanw fɛ olu dɔw bɔra olu baaraw banna nka projet fana an bɛ ka a ɲɛɲini yalasa an bɛ se k'a kun filanan sɔrɔ cogo min na FIER kɔni ta o ɲɛnabɔra an b'o o kan an y'a f'i ɲɛna fana an ka APJ ni ANP halisa olu fana bɛ ka san o san u bɛ ko wɛrɛ de kuraya yalasa denmisɛnninw bɛ se ka baara sɔrɔ n'i y'a ye APJ kɛlen k'a fɔ san o san u bɛ mɔgɔ 2000 ani caman de kɛ yalasa ka denmisɛnninw ta k'u bolo don baara ɲɛbila baaraw la n'a bɛ fɔ o ma ko stage de formation professionnelle denmisɛnninw bɛ taa kalan dege kɛ baara dege kɛ baarakɛyɔrɔw la yalasa n'u ye baara ɲɛnama sɔrɔ don min na a kana fɔ ko a ma deli ka baara kɛ a tɛ se ka baara kɛ ɲinan yɛrɛ mɔgɔ 2000 de taara ka bila o hukumu kɔnɔna na o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ yen nɔ ministère kɛlen ka minnu bolo da yalasa baara bɛ se ka ɲa an ka projet dɔw bɛ yen ko Innoverec donc o fana a bɛ technologie de kan technologie donc u bɛ fɛ ka baara kɛ ka baaraw kɛ ni mansinmafɛnw ye yalasa an ka sɛnɛkɛ ka nɔgɔya an bolo yalasa an bɛ baara kɛ an ka sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen mun b'a ɲɛ mun b'an dɛmɛ k'a baara sankɔrɔta
olu fana ka projet o ye olu projet bɛɛ la denmisɛnnin bayirika o de bɛ ta ka bila baara la yalasa a baara bɛ se ka waleya cogo min na donc pour que ka projet dɔ fɔ a ka ca u ka ca nka a waleyali o bɛ anw bolo a waleyali bɛ ministère bolo n'an kumana a caman fana bɛ yen nɔ pour que a papier ka signer a bɛ bɔ ministère des affaires étrangères de la ka sɔrɔ ka na anw ka ministère la ministère ma ni jamana wɛrɛw cɛɲɛ ɲɛnabɔ olu de bɛ papier signer ka yamaruyaw ta an ka ministère bɛ sɔrɔ ka papier baara waleya a mɔgɔ min kan ka kɛ sisan ka sira d'olu tigiw ma donc o de tun bɛ fɛ ka fɔ o yɔrɔ in na ni mun ye perspective ye a ka ca nka don o don an bɛ k'an miiri tugun an ye baara dɔw daminɛ o de baaraw ye ka yaala baara da tɔw la n'a f'u ma ko ministère tɔw parce que anw kelen tɛ mɔgɔw don baara la mɔgɔ wɛrɛw caman mɔgɔw don baara la ka fɛɛrɛ ɲini u bɛ se ka dɔ fara u ka mɔgɔ ta kan cogo min na o fana ye direction nationale ka baara dɔ ye ka yaala k'a lajɛ nin baarakɛyɔrɔ la kalankɛyɔrɔ in na cogo di dɔ bɛ se ka fara denmisɛnninw ka tali kan ka don baara la i ko ko perspective halisa fana an kɛlen ka fɛn dɔw boloda san o san an bɛ yaala ka taa universitéw la ka taa denmisɛnninw kunnafoniya k'a fɔ n'aw tilala kalan na aw kana aw sigi n'aw tilala kalan na aw kan ka taa yan aw kan ka na yan aw kan ka don nin sira in fɛ yalasa aw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na n'aw ma baara sɔrɔ fɛɛrɛ minnu kan ka latigɛ yalasa aw ka se ka baara kɛ aw yɛrɛ ye ka fɛn sɔrɔ aw kana siri mɔgɔ la an b'o siraw yira aw la a bɛ f'o ma ko des conférences dans les universités an b'olu fana kɛ an b'o kɛ APJ b'a kɛ ANP b'a kɛ o bɛɛ pour que ka denmisɛnninw dɛmɛ u kana sigi so u ka taa baara ɲini sira o sira b'a to n'u bɛ se ka baara sɔrɔ an bɛ o kama an bɛ k'olu de kɛ la. a diyara n ye aw ka projet kɔnɔna na n dalen b'a la k'a fɔ u bɛ sɔn ka relever APJ ka baaraw kan mais i bɛ se ka dɔɔni n'i bɛ dɔɔni kalama na an y'a ye a lancera kɔsa in na ko projet Go Green da sera technologie kuma ma o ko ninnu aw bɛ dɔ kalama o la wa. an bɛ dɔ kalama a la partenariat de don APJ fɛ o ye Go Green mɔgɔw ni APJ bɛna partenariat kɛ avec d'autres baɲumankɛ dɔw olu de bɛ ka APJ dɛmɛ yalasa nin baara in ka kɛ baara in ye mun ye ka ba don baaraw la baara mun n'a bɛ f'o ma ko baara nugujilamaw les emplois verts a kun y'o de ye emploi vert ninnu a bɛna kɛ sababuya ye ka baara de denmisɛnninw ma a bɛ sɛnɛkɛ fɔ a bɛ bagan mara fɔ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ mun bɛ an ka sigida lakana olu baaraw a bɛ fɔ olu de ma ko les emplois verts. donc sɛ mara ninnu fɛn bɛɛ bɛ don a la. fɛn o fɛn ye baara ye agriculture avec garanta ni o fɔra o kɔrɔ ko baara bɛɛ b'o kɔnɔ fɛn fɛn ye sɛnɛkɛ baaraw ni bagan maraw ni fɛn o bɛɛ b'o kɔnɔ ani jamana dugukolo lakanani olu baaraw de b'ale kɔnɔna na Go Green kɔnɔna na bi bi in na o fana baaraw bɛɛ kuncɛra APJ bɛna a waleya APJ kelen t'a kɛ mais APJ y'a fanba ye pour que ka se ka baara in waleya. a diyara n ye monsieur le directeur babu sera kuncɛyɔrɔ ma bi n dalen b'a la k'a fɔ an ka WhatsApp numéro ale bilalen bɛ aw ye aw ɲɛ WhatsApp numéro la n dalen b'a la k'a fɔ don nataw la an na ɲininkali wɛrɛw sɛmɛ cakɛda ninnu na jango APJ nin ko in kan sani an ka don a la an kun fɛ an ka dɔn k'a fɔ a bɛ ɲɛsin fɛn minnu ma WhatsApp numéro ale bɛ aw ka bolo kan bi babu ka a kun cɛ e bɛ ladilikan jumɛn lase maliyɛnw ma bi faamaw a ka diya ka se an jamanadenw ma walasa jamana in basigi ka na kɔnɔ bɛn ni kɛlɛ an ka se ka sabati jamana in kɔnɔ baara ale ka se ka sɔrɔ an bɛɛ fɛ walasa criminalité a ka nɔgɔya. an ka duwawu de ye ani an ka hami o de ye maliden bɛɛ ka baara sɔrɔ baara min bɛ se k'u nafa bi bi in na Mali tun bɛ bolo mun kan san laban ninnu na ko caman bɛ a tun tɛ se ka bolo da ala barika la bi Mali ye Kidali récupéré Kidali donna a kɛra an ka jamana ye a kɛra an ka dugu ye bi an kan ka fara ɲɔgɔn kan ni Mali farala ɲɔgɔn kan bi kɛlɛ banna an bɛ mun de ye sisan ɲɛtaga bɛ sɔrɔ cogo di ka baaradaw créer ka baara di mɔgɔw ma ka mɔgɔw lafiya yalasa jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la o de y'an ka sira ye o de y'an tabaga ye an ka taga sira ye jamana ɲɛmɔgɔ baw u ka hami de y'o ye bi
jamana den bɛɛ ka baara sɔrɔ baara min bɛ se k'u nafa o sira la an ye kɛlɛ kɛ ala barika la kɛlɛ diyara an na kɛlɛ bɛ ka diya an na an bɛna an kunsi mun ma o ye jamana ka ɲɛtaga ye jamana ka ɲɛtaga mɔgɔ kelen tɛ se k'a kɛ baarakɛyɔrɔ kelen tɛ se k'a kɛ an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma mun ka baara ye mun ye o b'o kɛ bɛɛ ma nin ta kɛ n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan jamana bɛ taga ɲɛfɛ o de tun bɛ fɛ k'a fɔ kuma laban na nka bi fɛn kelen de bɛ yen nɔ a b'an hami su a b'an hami tile o ye maliden bɛɛ ka baara sɔrɔ baara min b'a to u bɛ kɔntan mali kɔrɔ baara min b'a to u tɛna ban mali la ka t'u fili baji kɔnɔ k'u bɛ taga tubabu jamana kan ka t'u yɛrɛ faga kɛlɛ kunba de ye nin ye maliden bɛɛ ka baara sɔrɔ mali kɔnɔ yan nɔ hɛrɛ la an ka sigi ka fara ɲɔgɔn kan a diyara n ye monsieur le directeur an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn a diyara n yɛrɛ an ye caman faamu sigi kɔnɔna na i Gindo merci bien bi sariya bulon kɔnɔ ne kun ye aw garisɛgɛ ye le thème du jour la politique nationale de l'emploi au Mali enjeux et perspectives maa welele monsieur Abdoulaye Gindo directeur national de l'emploi nin kɛnɛ kan yamaru dira maa min fɛ o ye ministre ye le ministre de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle madame Bagayo Aminata Traoré an b'a fo ani kabini maa bɛɛ lajɛlen nin waati in na k'a fɔ ala ni bi sigi sababu la anw y'a dɔn k'a fɔ ŋaniya min b'u kɔnɔ u b'a fɛ ka taa sira mun fɛ u ye wulikajɔ minnu kɛ walasa ka dɛmɛ lase anw ma n'u ka nali tɛ kɛnɛ kan ka na ɲɛfɔ an ɲɛna an tɛ se ka nin dɔn k'u sigilen to bureau kɔnɔna na o la an bɛ ci lase minisiriso caman ma mais nin ministère an ka ci sera ma an ye date min fɔ k'a fɔ a ka d'an ye an ka jɛmukan kɛ nin na u y'a labɛn ka bɛn o de ma o diyara an ye a b'an nimisi wasa a b'a dɔn k'a fɔ jigiya de don n'u tɛ fɛn na u tɛ se ka na kɛnɛ kan bari anw ka sariya bulon ni nana hinɛ ko t'ale la magari ko t'a la an b'a fɛ ka minnu ɲɛdɔn jamanadenw tɔgɔ la an b'o ɲininkaliw de kɛ ɔ aw kɔni ye directeur ka kumaw lamɛn whatsapp numéro ale bɛ bila aw ka bolo kan don nataw la an n'an ɲɛsin fɛn caman wɛrɛ ma anw ye layiru caman ta aw ye mais ni ala sɔnna an bɛna an k'a kan min ye préfet ka baara ye k'o dɔn jamana in na maa caman tɛ sous préfet ni préfet ka baara dɔn o tɛmɛnlen kɔfɛ hali min ye dugukolo ko nasiraw ye titre foncier bɛ créer cogo jumɛn na tɛmɛsira jumɛn b'a la ni ala sɔnna nin bɛɛ lajɛlen ye jɛmukan ye don nataw la an bɛna an ɲɛsin minnu ma walasa an ka se ka faamali sɔrɔ a kɔnɔ o de la an ye whatsapp numéro bila aw ka bolo kan n'ala sɔnna ni projet ninnu a bɛna kɛ don nataw la an bɛna warabalali don a la walasa aw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka nin baara in sɔrɔ tɛmɛsira in b'a la a bɛ taa ta a bɛ nin yɔrɔ in na kɛnɛ a sigira nin de kama aw tɔgɔ la ne b'a fɔ o la ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ sariya bulon jɛmukan kɛnɛ kan salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakɛtu